Suratu Abasa. Suratu Abasa. Duran damne. Page keme duru bishegi anduru. Page keme duru bishegi anduru. Suratu Abasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى تنوكا ولمن كنيني مسابالة فأكم بصوابا من فوتا ونكتا ونين تبلا جلنا أمبي كشيني نما تشامنيني الله فأكو شروع كجون من ديكا جومي كداي كتمدان فم بكا نانيو ومدان وانتنا دان تغني نودي أبا القاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم جومين دو نسلا كشين كلمبي الله تعالى بسلي كشين تا نمبراي أمين سوران كرة دمين بيني الله تعالى صناما سورة مينا تغدر عبسة سورة عبسة نشيشي كفو سورة والمن يكم كفو سورة ما كيني سيجي نيغن سانفي كيني كم kan nye korola ke kan masira o de nye kumuyi ki nye shishi o nye shishi o de abusui abus kam tarira ina fante marala suratu insani na chugomi afilu de abasa o koro de atigila maye a nye shishi o nye shishi kera komi ngama munya tigibla nye shishi la nye shishi kelen kofe ala ye munfo surani mina kuma o de ka ayabinna nifla konona nani Allah ta'ala sona o bayra ni suran fanai makka surai ina fo suran chamanya ayi chogo mana suran chamanya ayi chogo mi qur'ane kono suran bishegini sabanyo wana o bayi makka surai o koro qur'ane banwati mana se ante madina suran yi tuguni abebeke makka surade kadaka famba bele jigina ala kiraka sallallahu alaihi wasallam makka kono nana makka sura duanya kibara fo ayi ngalibe kuma fem belebele badama dodeka a fem folo yi ala yere kam masaya aflana cidon ci cogo kataga ucira munuma asabana kafiru bani min kera nuna kafiriya otumana Allah ta'ala beni fem belebele badama do abeni de blam makka sura kononan nani sura min fle ni jigina ala krade ka sallallahu alaihi wasallam watila ala ka cidin kumbaga kuma kafiri belebele ba fe watimina ina fa utuba an shayba
doko ko abu jahali bala nga kuma famba be yoro mina o ya utuba an shayba utuba an shayba kafiru ka nyema bilibili ala kira kan natala ndayi nunu soro dro ka chala fe kafir miseni chama be ke islamai kadaka ni bilibili soro bilibili ko jama ani bilibili bebe do ka dina na nyoon ore kamala ka ciden bi nyeshi bilibili mo kuma chama ka fitini nunu toy kadaka fitini nunu setu yew nolu fiera ko bla yoro mina obe inde ubi barake no de o ala ka ciden kumba ka kuma kafir bilibili nunu de fe abuku nege ku nege ala kira yɛrɛ hakili la nga kuma bina se nunu na sisan fɛɛrɛ min bɛ n bolo ka nin kafiriw la sɔn ye a fɛɛrɛ bɛ fɛ ka sabati dɛ ala kira tor'o la yɔrɔ min ɲɛfiyentɔ dɔ ni boli nana a b'a ka ala kira wele kabini yɔrɔ jan a b'a ko ya muhammad arshidini ale yɛrɛ ma kɛ silamɛ ye fɔlɔ a b'a ka ala kira wele ni kuma jan ye muhammad ne kanda muhammad n kanda walima n bilasira nin man d'an si ye dɛ i bɛ kuma la maa wɛrɛ ka kuma ka sin ka don i ka kuma ka k'i ka kuma jɔ walima k'a tigɛ o tɛ bɛn maa si ma ala kira tora kuma la ninnu fɛ kira t'i fɛ an'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma ka tigɛ ale yɛrɛ bolo a bɛna s'u la nin cɛ sina ka don ten n'o ye abdullahi bun ummi maktum dɔw ko k'a tɔgɔ yɛrɛ de ko amr bun kais dɔw ko k'a tɔgɔ ko abdullahi bun kais nka a dɔnnen bɛ mun na o de ye abdullahi bun ummi maktum ye ala kira ka misiri welela filanan de kun do madina kɔnɔna na ale yɛrɛ kun bɛ solatu de wele bilali bɛ seli wele fɔlɔ kɛ ale bɛ filanan kira ko hadisa kɛnɛma na bukhari bɛ na ni mun ye ko bilali ka seli wele kana aw bali dumuni ni ji mini na sunkalo kɔnɔna na dɛ fajirida waati ko fɔ ni abdullahi bun ummi maktumi n'o ye seli wele waati min n'o ye seli wele a kana dumuni kɛ aw kana ji min ko maa min kun do a ɲɛ fiyɛnen do a ɲɛ ti ko la ni kɛnɛ bɛna ci mɔgɔ bɛ taa gosi de asibata dugu jara dɛ i tɛ seli wele wa n'o kɛra a bɛ sɔrɔ ka wuli sisan a bɛ seli wele o y'a yira tariku kɔnɔ ala ka ciden ye kɛlɛ caman kɛ a taatɔla ye nin de to madina kɔnɔ ka madina kalifa a la a n'a ka ɲɛfiyentɔya abdullahi bun ummi maktum ala kɛra ye madina kalifa a la dɔw ko siɲɛ 13 dɔw ko siɲɛ 11 dɔw yɛrɛ ko siɲɛ damadɔni ko ala kɛra ye madina kalifa a la k'i janto madina la a ɲɛtɛ ko la mɛ ala kɛra ye dugu ni dugu kɔnɔmɔgɔw ta k'a kalifa a la ka d'a ka pilasi bonya kan seliwelela don danaya fɛnɛ bɛ a kan mɛ a ɲɛti ko la o cɛ de donna silamɛya la don cogo min na nin sura min na kuma o de kan yan'a ka don ala ka ciden ye ɲɛsisi dɔ de kɛ ka d'a kan a ti fɛ ka kuma tigɛ ani kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ nin fɛnɛ nana o de kɔnɔ k'a b'a ka kuma bila u ni ɲɔgɔn cɛ ala ka ciden ye ɲɛ kumu ka tila k'i kɔ don cɛ la a ye ɲɛsi kafiri ninnu ma ja ala kira ye ɲɛsi minnu ma kira bɛ fɛ olu de ka kɛ silamɛ ye mɛ olu ka ko man di ala ye olu yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛnnen don k'u bɛ sa kafiriya la u bɛ don jahanama la ala kira y'i kɔ don mun na jaw de ka ko ka di ala ye o de bɛna sa silamɛya kɔnɔ n'o ye abdullahi ibn ummi maktumi o kɔrɔ adamaden bɛ fɛn ye cogo dɔ la ni ala ta'ala ka yeli ti kelen o tuma na abdullahi ibn ummi maktum a ye bonya min sɔrɔ ala fɛ ani nin kafiriw ye dɔgɔyama min sɔrɔ ala fɛ sura nin yɛrɛ bɛna kuma o de kan na بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة واستعانة أمبي كلام دمني مسابا الله تعالى تغوي الله تعالى من كرجين نما الله بولين تجيه ni o ala kɛra kiyama nɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye siɲɛ 100 ani siɲɛ 14 ala ta'ala bɛ nin fɔ kuranɛ kɔnɔ bismillahir rahmanir rahim mais suran 100 ni suran 13 de daminɛ na a nana o tuma na kalan bɛ daminɛ ni a tɔgɔ ye i n'a fɔ ala ta'ala ye suran yɛrɛ daminɛ ni a tɔgɔ ye cogo min ka tila k'a ka hinɛ fɔ n'o ye diɲɛ hinɛ tigi ani kiyama fana hinɛ tigi ye o tuma suran tɔw daminɛra ni a ye an bɛ nin fana daminɛ ni a kelen ye na عبس وتولى عبس على كراي أن يكون وتولى ككلكي كودو عبس كراي أن يكون وتولى ككلكي كودو أيان يكون عبد الله بن أم مكتوم كان نالي دي لا وما بياما أو أكلكي كودو على كذاك يفين توبك بوليكي كنداك على كراي كودو أين يشي كافرين نوما وتما الله تعالى يا جلكي إين يشي شيد ويكلكي كودو Allah ta'ala be ala kira bonya de sallallahu alaihi wasallam arab kana kuma ni na cogo kelembe ina fa ala kame mo wore dem o de kama shiya mo mun ba fo ku ye ahlu baiti olu ka tafsir kono olu ba fo Allah ta'ala kame mo wore dem ay ala kira de ci ama asulu yere bolo ni yelle bude kanye sha ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira yin shishi ka klaki kodo
o na foro ko mo were du eska kiborani temaro mo were de na Abdullah ibn Maktum cha amma fo mate mo chede ade sajjele mbi Allah were ka kitabu kono ka fo ko alaka chide de yin shishi cheni koro mawlu yere bolo ko nango ala kra yin shishi o koro ala kra ko meni soja do koro abinya ko mun do koro ko te klinye ka bo ala kra yorola ko mi shishi mate adama den ka shishi mai Allah taala yere ya bla chugo mina an fana ba bla tene ala kra yere sona ka fo kala di yin shishi ni koro no Abdullah ibn Maktumi hadisa jelen be ni suron jiginen ko fe ni ala kra kunye cheni na tolai hali ala ka ci den kun sigile abe wuli de ka taka ceni kumbe anaka nye fentoya abe tama abe ta kumbe sirala abako marhaban billadhi atabani rabbuhu fi abako tare be mogoyi mamin bala na tigi yin jalaki aka konyala etige ala ine de jalaki kone nya kumo kan kodo ila otuma fuka sa se masa nete nya kumo koro tukuni nten kodo ila ore kama Aisha tuba fa na Bukhari kono koni sura mba yira de kafo ko qur'ana yi ala ka kuma kai ko kira ka kuma ci ase mashite ka foki ka jalakili ka be bayma hal ni jalakira yoro mina ni ko anya famu mo ka to ka sigo jalakili kelenka abi dimine abi toro me ala kira jalakira suron kunturu lani aya ala kira era kuma to ko kala ka seli kono hal nati sella be to ka kala ma wero ba kala sigilen yana fina klubala wa be ni soja ka benai ase munya le jelaki o kanga kake noy Allah ta'ala subhanahu otubana koni ba yere qur'ane ala ka kumai ala kira yere ka kuma kante sallallahu alaihi wasallam otubana kiborati mara chugumina anyo de fayna suran damnela abasa ala kira ye anyakum wa tawalla ka klaki kodu aha an ja'ahu al-a'ma munde la ya nyakum munde la ya kodu an ja'ahu al-a'ma ko fienton nana amma misri maga mami nyeti kola ko tamana ki kunda ka kala kire nyakum okoro ka kla ki kodo tigila mala akara ala de nyana ala de fana nyafo o bayira ka fa ala mafilida ala kira de do sallallahu alaihi wasallam ala kira resona ka fo kala de fana do Allah taala ya jele nabi nyumau ani chidew amba fu makwal ma'sumun mamunu be ku kishile no ka bo jurmun kema me jonyu kishi ala di wo kishi de nala me kishi itsega kisha bada ka bajurunum ala kira raka di sabi sallallahu alaihi wasallam abako kullu bani adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun aramadin be ko bebe fi l'erreur est humaine aramadin be ko bebe fi na maula fili banti la nyuma ye jonye at-tawwabun mami be tubi jona ki ko sey ka ta'alam ala kira rayno kuma fa sallallahu alaihi wasallam o bayira ka fo ala ka cide nyakumuni minke anayi kodoni minke Abdullah ibn Maktumina o mabe alama Allah taala ala kira jalaki sallallahu alaihi wasallam ki nyashishi iklara ki kodo an ja'ahu al-a'ma ko ka sabe ke ko nyefien to don nana amma me kuma make mukhatabu yi kake abasta wa tawallaita an ja'aka al-a'ma kuma manatene Allah taala ala kira bunya kuma ibara la atigi ya nyashishi ka kodu jondo ala kira de be famu akono me kuma na chugola ala ko kwa ya nyashishi ka kodu ko nyafiento na nama kira re ba do ko ala kamba alema kira ba do kala re de fena kodu an ja'ahu al-a'ma ko kasabiya ke ko nyafiento do na ama aha وما يدريك لعله يزكى وما يدريك mune ba yira ela la'allahu kuma dolan ya fientoni ya zakka abina yere sanuya ka bo kafiriya la ka islamai yala ito don ibe ba ma dola ka foko tala nga otigila ma be kla ka kala otigi be kla ka kala kadaka duskun ya Allah taala de tay ala kiraba fo sallallahu alaihi wasallam ko da ma dimbe duskun be Allah tigi den goni flade ni nyonche yuqallibuha kayfa sha kala be duskun yelema cogo mi mana Allah taala dia wala kama ala kare ka duwa wala duwa munun cara kusobe o doya kumba fo Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik wako ala emi duskun yelema bay ikan duskun sabati ka dinaka walma ikan duskun yelema ka be e ala tugu nyonyalika kadaka ko adama din duskun abe yelema ala bolo cogo mi mana Allah taala dia wama yudrika munde be la dunya la'allahu yazakka kuma dola nyafientoni mina yere sanuya
kadaka ni bora kafira la doro ka ke islamai o koro ki yere sanuya i bora kafiriya nogola i bora dibila inna islamiya sanuya kono inna na noro kono wama yudrika la'alahu yazakka mumbela doniya walma etta don ka fo kuma dola ni ceni mbe son ka yere di alama ka yere jeya ka sanuya kana dine ma aha أو يذكر فتنفعه الذكرى أو يذكر والما بنا يرى وجو فتنفعه الذكرى وجل كمنا نفد مامي يرى دي وجل ما كو وجل بودي نفع مامي يكود وجل لا وجل توتيغي نفد وجل توتيغي لما نفد كنت مانا كما دولا نينچه من فلاني كابنا يرى دي وجل ما وجل بنا نفع adaka fembi nafa ni ikunda fenkane aha eyere yijija ki kundaka ni komas na kadi intense mbwala mbe mbolo da kise kandi eyere ko iti sega bada ti lafiya ka bwa kola akara chugo chugo ibe nya surala da kera chugo chugo wallahi dono la ibe nya surala anga ya damna bi sine décourager ko ni tise ga ke anga ni mbla oyo blale alni mawre ya ke sai kontena se kake ase eyere ka inhizamu yara ina fo farafin jogo inhizamu nafs ereka dogoyamma ka fo ko sekeri la walma etise yi ka dese ere ko yira o de ansa bolo yeda antise wa antise ni nafene walma antina se kan gaire alors que munu maka kay mo nyogon warawte melekewte jinawte wiyake mumbe dese kake o ala ko ni che ya yire di wajuluma ko wajulu bina nafade asgale de bolla kana ala kra segere mais ala kra den nana kafiru fey yoro kelen zede kira den na kafiru soro ka yoro la kabu waju ku ka islamai ngani chede bolla ka bo aka yoro la ki kunda ala kira ka ko wanju o bayra ko mauti kelena aha mauti kele kira yi kunda mun ka ubana anga mumbe bolla kana ke kani ko do tigila mo wala da mawbe nyeshi makuma mi kira ki nyeshuma lotani mo yo ko do ila hali kle nga dere dere ibe lamba mene mo yini nin kama ibe lamba mene ko mautarami ko nyabe tendew adamadum mago bi la kuma mi fina ki nyeshu nani adamadum yu kodo ila edebe ka adamadum nyini bayi o basro lu fina kodo ila sa o kasra shiti la tuma ko nyabe tande Allah taala ko ni ntoyi ni na yere waju de la wa ko yere waju kabina na fafana aha amma man istaghna mami ya yere la kari kabolli manama wal makabali ala ka koma wa kafiri bani ni utuba wal mashayba mami ya yere la kari ka kasrati ala la akasrati liman yala hal ere ka kuma ka kasrata ala kuma mami ya yere la kari aha fa anta lahu tasadda edbi rabbal minoti ginya koroki bo la famo edbi bala minoti ginya koroki ba waju mami ko ati ala kola ti dine kola ati fe kakai fa anta lahu tasadda yala kedi bi balamini otigi nye koro kibo tigila mala fam iti se koy aha masno go bato wuli gadi gati metugo banchika tugo banchi te wuli te wuli abana kafiru ba do otifa ka sonde no te be fem fo ya be fam o ba do fana ko ni nyei ngauti tani nge furatala uti so ma bada amma min bala kaya yere la kari ngasrata ala la odi amma man istaghna kayre la kari ka bala kom fa anta lahu tasadda fa anta alladhi tata'arradu lahu erbi bala minati gila mai ko foy kala son atigi ka ke islamai kiti sede mami be bolla ka kunde kay jija iko la son munya kodo ila ka bawtu aha وما عليك ألا يزكى وما عليك جرمونتك ألا يزكى أنما كإسلامي إدغامون بيا ألا يزكى ألا يزكى هل ناتجي ما يرسنو يا كايرجيا كإسلامي ألا كو جرمونتك سبيك ما فنجو إتا إيشي لزيدي أنا صنع فلله الحمد نانا بنادو ألا كو جرمونشيتي كاير اللافيا yira la fayda wa ma ala rasuli lil bala ala ko do rashite ciidewka ni ci la sete ci la sey o de be ciidewka me fujja ko ya nyeci mi nasima ikata lesta alaihim bi musaytir ala ko kiti ma shikraba bay mawga ko nyato ne re bolosa ko nyatoy notani ala ka ciiden ku mi ma kraba ka ke islamai afani cinin kunti sa kafiri ala de abu talib
o kunte sa kafiriya la bala mais c'est ala kira ye k'a fɔ ko fo jagoya a k'o tigi la tuubi k'a la sɔn ko f'a ka kɛ silamɛ ye o c'est ala kira ye alayhi salatu wasalam o tuma Allahu taala ko ni nin ma sɔn wa ma alayka alla yazakka ko jurumun tɛ ka ni nin ma sɔn k'a yɛrɛ jɛya k'a yɛrɛ sanuya k'a kɛ silamɛ ye i yɛrɛ lafiya ko jurumun si t'i kan naam. وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك نما من بولكنا إما يسعى بك بولي والما بك تام تليا كنوكنا نما سونكنا مني بولا دي كاكوندا إكا وتكلنا وأما من جاءك يسعى نما من نانا إما بك بولي كاكوندا إكا وهو يخشى أبينا واتي من أسران بألانيه فأنت عنه تلهى يلا يبيجي رسول الله فمر لا كوتيجي كاتويوا تلهى أي تتشغل يبيجي رسول الله فمر لا كالي كاتوي ما من بول لا كاكونداي كونغ إسلامي إكا نتوبي إكا كافريا نغبونا على كو يبيجي كودو تيجي لا ما من دومبي ني يبيجي نيشوما كو كودو نندو إلا وكسرتي لا kira kanin jatimina da ni filala jume kanka wele ka taalam ere wullan ire kana nin tigila masoro aya ko do ila ka kasratila ngani ne bolla kana ire dima ki kan je yayi kan zanu ya ka ala ko irana ala ko ire kan ki nyeshi jom mami ba nyeshi me nyesho mada me mami ko do nen do ila kana fa baraki bi nyesho luma ala kira sallallahu alaihi wasallam kigi hakili to ala ni ne bolla sentigenina abaga kundaika wa bikana watimi asrane bala nyada asrane bala nyada wa ma yetubi ngan yata watimi o de tubi ke kuma yede nanzara ko il faut battre le fer quand il est chaud nege ka kalan watimi o de agushi kuma yede numumbo ro kalamada nege ka kalan kumami o de sako soro kuma yin nege la ka kuru ka ke fenyi mun kadiye angana sumarad ika martun se ka kuru tukunin da obe chogomi mama na tubi nganyeta kumami ay tubi daira la ka tubi wati rola amfe ani dotra sema ka be fe ka tubi e ba ko ka juma makono kabini tene atigi sere ma ka be fe ka tubi ago ko bashi tala me tato juma dona ato juma dona jama be cha misiri kono kuma ambi kungana ka glogi jeman do ila ambi la tubi na sara ya no juma ched ye bara sorode ede ya retarde aka tubi yagaru ayo yagaru fusa yanna nasoro ka sura matubi aye kungo tsorode masiri ma yoro mina kana na tubi kana fali dugu jemma kono o yoro bela kelmatu shada do ada kono tajena ba ko tay kungana tafini jemansa nin shite tubi shartuyi munye doro atigi reka ni misa kon ya bole kafriyala aflana aka kelmatu shada fo no bana aw ka silamɛya critère tɔw a b'olu f'a ye parce que nin y'a kɛlɛ silamɛ n'a tubira ka sɔrɔ seli fana waati tɛmɛra a bɛnna ni lansara de lansara seli de bɛ k'a ma wajibi ye seli fana tɛmɛra n'a ko seli fana ni lansara bi jɛ waati la kuma dɔ la n bɛ seli fana seli ka lansara fara a kan o bɛ bɔ a yɛrɛ la a b'o baraji sɔrɔ n'o tɛ o tɛ wajibiya kan dɛ cɛ i kun gana o cɛ jɛnaba ko jɛnaba tɛ tubi sartu ye karisa bɛ fɛ ka bɔ kafiriya la k'a kɛ silamɛ ye jɛnaba ko t'o sartu ye dɛ jɛnaba ko bɛ ɲini silamɛ de fɛ kafiri ti jɛnaba ko ale ma kɛ silamɛ ye fɔlɔ n'a tubira kuma min na de a tɔgɔ ko silamɛ n'a ye jɛnaba ko kɛ o la jɛnaba bɛ sɔrɔ k'a ko mɛ a bɔlen kafiriya la k'a kɛ silamɛ ye jɛnaba ko t'a ma wajibi ye dɛ f'an ka nin yɔrɔ faamu maa dɔ bɛ dɔ ka tubi sumaya tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ jɛnaba ko ɲɛɲini fɔlɔ n'i sera jɛnaba ko la kuma min walima i titi kun nin gana i kunsigi nin fɛrɛ kelen no sa dɛ walima a bɛ ta ninnu si t'a sartu ye koyi a ye kalimatu shahada don a da dɔrɔn a k'o fɔ a kɛra silamɛ a donnen kɔfɛ silamɛya la sa aw bɛ fɛ ka sanuya ko minnu ta k'a sɛgɛrɛ a bɛ sɔrɔ k'o baara kɛ n'o tɛ e bɛ fɛ k'a yakaruli min kɛ i k'i jija i kana farati dɛ fɛn kana n'a sɔrɔ yan'o waati cɛ a ka kɛ saya ye walima a ka kɛ hakililabana ye hakili yɛrɛ ka wuli yanni don fɔlen cɛ walima a tigilama yɛrɛ ka tunun e la a ye nin fɔ e ko yanni juma cɛ juma kɔnɔna na yan'o cɛ a sina ka voyager ka taa yɔrɔ wɛrɛ e t'a dɔn a taara yɔrɔ min na yɛrɛ i tɛna se k'o lasɔrɔ ko f'a ka tubi tuguni dɛ kɔrɔ a kana tubi yagaru hali e min yɛrɛ ye silamɛ ye i bɛ kojugu min na a dabila dɛ i tɛ saya na kuma dɔn dɛ waati dɔ de bɛ yen o ni min sera kan gɔnɔ la kaban kana da
tubi kuma ma da ka qur'ana jigi ala ka sira shi te ka tubi la wati ngan janto goy wati nunu man jande abe foy ka kojugu dabla kuma mi o de dabla wati ni ma son ka dabla saya meleke yelen ko fe ibe fen fo ala ka sira taala ala ka sira shi taala ebe sigarti mina ki ka dabla e ko al sanga do ki ay do ke decision ko de te ha ali munu ba fonna nashi mina na gese mina sigarti bla fura shitala ni ga decision ti e ma furata ka do alaw e mu mi se furata ma ki be boala e do ni magele afi boli liman yadura ka decision ta balutew ka fo koni abla ibisa jitew koni abla mino bi fa ofente ko abla ka lafia ibe shueli mina obla ibe jene mina obla ibe makrofo mina obla bikomi bla namarala wali dugu koloni wali namfolo ke kanin dabla saya be kanada ni saya yi sorota ki jota la de ni e chekoro baddo di ya korola nga fleka bulia srana saya kana na soro kasura matubi afleki kunda ala kira kanu de sallallahu alaihi wasallam ala kira be fe ko yagaru doni o mabbe Allah taala fanan ase ni korola kabo hali demseni ko akilla tige to ka ko be me e kumate mami ngorola e shijabi teme letrima mami ngorola oni saya kasurun kateme shifin kande o korola annana kawka tubi aw kana bara shike mumbo tigi farla fa walma mumbe doni tubi ci nimbe Allah taala ka kuma kani fa anta anhu talaha ay tatashaghala an eninana abaka boli abaka siralanye amma gobe tubi la e bi yere sogola fen wara jumena ko tigi ko toy alaka kuma kan yasha alakrama alayhi salam na'am kalla innaha tadhkira kalla alako konyate tenkoy innaha tadhkira ko fani wajulu ko de koni ko wajulu ko do de hakili jigi ko do mami nyame o de hakili be jigi alala anga mami mame ko kasra shitala o kasra shidi tala akera chugo chuga bebi be ale masa ala ko koni ko ere wajudo hakili jigi ko note den do bi ke islamay ka fato kafri ala ka demedo de fado islamay be kaba ko ara ka dinena anaka ala bato me ala madinda mademi ba dususuma dinena ha adembe keram ta shidoy ashite islamay ala wa shite fe ka kuma me ala kulo ere la kanin chakoro banyum bani misriti fako ajijalendo silikola silamya foshite wuli ni taya ko nyafe mebe kla ko den doye kungulo mi mba ku mayra ta do ayini ko afiri boromi anata ma chugo chajugon ma ko bolo nyesho ma kawteni no ko ne karsa deni adendo be wallahi yere be maloya mauka fo ko ni yidi o de umbe ko ha wallahi ma muso ani de o be se ke lebo ki to man mayal i muso mana juguya walma ni den jugara a bɛ se ka bonya boyi ka sɔrɔ ye maa sɛbɛ o de kama ibrahima a ye ala deli denko la dɛ mɛ a ma den caman fɔ dɛ a ko ala ka den ɲuman de d'a ma zakariyaw fana kelen ka ala deli a ye den ɲuman de fɔ qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a a ko ala n b'a ɲini fɛ i ka den di yan den min ye den ɲuman ye zakariyaw nin de fɔ ala ma den tan d'a ma a ma mugan d'a ma ala ye den kelen de d'a ma den kelen o de kɛra yahya ye fa kɛra nabi ɲuman ye o den kelen fana kɛra nabi ɲuman ye fa kɛra ciden ye o den kelen kɛra ciden kafiru ye fa faga o kafiri kelenw de fana ye den nin fana faga nka jakuma den kelen ka fisa ni ɲina fa sagi fa ɲina ye dɛ ka fisa n'a ye dɛ ibrahima fana ye ala wele fa qala rabbi habli min as-salihin a ko n tigi ala n b'a ɲini fɛ i ka ɲuman di yan ɲuman den ɲuman qualité de ko don quantité tɛ ala ye den fila de di ibrahima ma den fila ha cɛkɔrɔba ibrahima san sɔrɔ dɛ dɔw ko san 200 dɔw ko san 100 ni san 80 dɔw ko san 100 ni san 50 ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn a si yɛrɛ ye mun ye a kɔni ka ca ni san 100 ye kosɛbɛ ibrahim ma ye den fila de sɔrɔ den fila a si selen kɔfɛ san 80 na de a den fɔlɔ nana kabako to ye wa san 80 kɔfɛ de a ye den fɔlɔ sɔrɔ san 13 kɔfɛ den filanan nana san 13 de bɛ den fila ni ɲɔgɔn cɛ den fɔlɔ ye ismail den filanan o ye isaka ye a ye nin den fila de sɔrɔ nka nabi ɲuman fɛn fɛn nana ibrahima kɔfɛ ciden fɛn fɛn nana kɔfɛ a bɛɛ bɔra nin den fila la caman nin tɛ koyi ala ka ɲuman d'i ma i da ka bɔ kuma la dɔrɔn a banna i lafiyara cidenw ni nabi ɲuman fɛn fɛn nana ibrahima kɔ a bɛɛ bɔra ibrahima den fila nin na a bɛ hali kira yɛrɛ bɔra a la sallallahu alaihi wasallam
bayra caman banin te nala yi den ɲuman di ma kaba wallahi lafiyara den dɔw bɛ se ka fa yɛrɛ tɔgɔ ka tɔgɔ duman di ma ka sɔrɔ i man ɲi ni den yɛrɛ ka ɲa ye kɔni den yɛrɛ ɲana ka tɛmɛ fa kan maaw bɛ fa bonya ka sababuya kɛ den ka ɲa ye fa ɲana ka tɛmɛ den kan maaw bɛ den dɔw bonya ka sababuya kɛ fa ka ɲa ye nka n'aw bɛɛ ɲana o de ka fisa dɛ a ka hɛrɛ b'o de la hali arijinɛ kɔnɔ don na wallahi fa o fa ɲana ko den fana ɲana ka tugu a kɔ ala k'o ka baw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan arijinɛ kɔnɔna na والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء قل لامرئ بما كسب رهين ala ko mamunu limaniyara n'u denw tilara ka tugu ko limaniya kelen na k'ale ala bɛ denw fara faw ka arijinɛ kɔnɔ a tɛ tiɲɛni don a si ka baara la a ka fisa dɛ e n'i fa n'i ba i balimaw a bɛ du kɔnɔ yan cogo min a ka ɲɔgɔn sɔrɔ arijinɛ kɔnɔ ten fɛn ka di ka tɛmɛ o kan arijinɛ kɔnɔ ko ka di koyi nka i k'a ye aw ka denbaya dafalen fana bɛ arijinɛ kɔnɔ fɛn man di ka tɛmɛ o kan dɛ fa b'a dɔn nin de kun ye ne den ye diɲɛ na den b'a dɔn nin de kun ye ne fa ye diɲɛ na i ɲɛ b'i ba la aw sigilen don a bɛ baro la kɛrɛnkɛrɛnya la diɲɛ baro aw ka famille dafalen bɛ arijinɛ kɔnɔ fosi man di ka tɛmɛ nin kan fosi man di nin de nka a bɛ ɲɛɲini de koyi a y'a ɲɛɲini dɛ a ka faw a ka baw bilasira a ka denw bilasira n'o kɛra wallahi Alahu Taala b'aw don arijinɛ so kelen kɔnɔ aw ka ɲɔgɔn nisɔndiya ni o arijinɛ so ye wa nin bɛɛ bɛ bɔ ni sira ɲuman tali ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ni tuubi de an b'a ɲini ala fɛ tuubi kɛcogo ɲuman ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen naam faman sha'a zakara faman sha'a ala ko nin kuma bɛɛ kɔfɛ n'a ye maa min diya zakara k'i k'i yɛrɛ waju dɛ n'a ye maa min diya k'i k'i yɛrɛ waju mɛlɛkɛ tɛ jigin ka na koyi wa masaba ala yɛrɛ ka bon jiginni ma kabini an waju yan an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn waju kira minnu nana olu taara olu nɔrɔfilaw taara minnu dara o kan o taara sisan karamɔgɔ kelen kelen minnu bɛ yen olu de bɛ ka kiraw ka kuma fɔ aw ye koyi yɛrɛ waju de ye nin ko n'a ye maa min diya sa kuma kɔni mɛnna k'i k'i yɛrɛ waju aha fi suhufin mukarrama fi suhufin nin kibaruyaw bɛ gafe kɔnɔ mukarramatin gafe min n'a ka bon dɔ y'a yira k'a fɔ ko lawhul mahfuz walaha min bɛ yen n'a kɔlɔsilen don ala ko nin kibaruya bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ k'a kɔlɔsilen wa o walaha ala y'o kɛ gafe min b'a la k'a ka bon dɛ mukarramatin k'a ka bon kosɛbɛ kuranɛ kun b'o de kɔnɔ yanni kuranɛ ka jigin fi baytil izza fi sama'i dunya tawrata b'o de kɔnɔ zabura b'o de kɔnɔ injila b'o de kɔnɔ ala ye kitabu fɛn fɛn jigi a bɛɛ lajɛlen kun b'o de kɔnɔ yanni Alahu Taala k'a jigi kana dugukolo sanfɛla la fi suhufin mukarramatin k'a bɛ gafe kɔnɔ gafe min ye gafe ba ye a bɛ gafe belebele kɔnɔ o de ye mukarrama marfu'atin mutahhara marfu'atin ala ko a kɔrɔtalen don mutahharatin a ka sanu dɛ k'a kɔrɔtalen don a ka sanu dɛ dɔw yɛrɛ y'a kɛ hali ni kuranɛ yɛrɛ ye a da ka ala ma kitabu si jigi kitabu min bɛ yen k'a bɛ kuranɛ ni sancɛ ala ma kitabu si jigi kitabu min bɛ yen k'a ka bon ni kuranɛ ye o kuma t'a la marfu'atin a kɔrɔtalen don mutahharatin k'a ka sanu Hasan Basari ko ala ka kitabu jigine k'a bɛnna kitabu 100 ani kitabu 4 de ma kitabu min jigina ka bɔ sanfɛ kitabu 100 ani kitabu 4 ko de jigina ala ye kitabu 50 di an fa adamaden dɔ bɛ yen ko Sisa kitabu 50 dira o ma a ye 30 di Idrisa ma o kɛra joli 80 a ye 10 di Ibrahima ma o de ye Suhufi Ibrahim ka 10 di Musa ma yani Musa ka batigɛ ka taa Bani Israel ni ye 20 fara 80 kan 100 dafara ye o kitabu 100 sariya min b'a kɔnɔ a n'a kodɔn ala y'o bɛɛ don kitabu 3 la kitabu 3 o kitabu 3 fɔlɔ de ye Tawurata ye k'o di Musa ma a filanan Zabur k'o di Dawuda ma a sabanan Injil k'o di Isa ma alayhi salam o kitabu 3 a sariya n'a kodɔn ala y'o bɛɛ fana fara ɲɔgɔn kan k'o don kitabu 1 na o de ye kuranɛ ye k'o jigi alakira kan sallallahu alaihi wasallam o b'a yɛrɛ hali ni maa min ma fɔlɔ kitabu ye n'i ye kuranɛ kalan ka bɔ dɔrɔn i y'a ye fɔlɔ kitabu n'i t'a dɔn n'i ye kuranɛ kalan ka bɔ i b'a dɔn kitabu si tɛ yen bi mun bɛ ka diɲɛ ma gɔ a kamana na ka tɛmɛ kuranɛ kan a ma se k'a ladege o diɲɛ ma bɛɛ y'i t'a la nka kuranɛ sabatilen don dɛ
la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi mana kanti faraka kuma kan fana ti sabaka boala ala ka kuma kandu hal ni ye harfu kelen boala i den fitini min be sella yi kofe ni clara ba fo baba i pana yoro do kuna ito ye kitabu shilani qur'anati ni ye qur'ane kala ki pan yoro do kuna walma ka yoro do faraka seli kala do bi hakile jigi seli konna la do ba fo subhanallah walma do bi kankorotani o ayay walma ni clara sella do ba magrela akar sayni fota betane da kitabu shite jiena ko be se ka kola ni qur'anati abe hakila abe duskona okoro de alay bunya dama marfu'atin mutahhara akorota leno akasan imma allahul mahfuz ina fa damne rano yi chugomina walma do yake qur'ana yi chugom na'am bi aidi safara kabbe tamam meleke utige kono meleke baw kabbe meleke ba kabo utige kono de akiborea kabbe meleke bolo ala kay yamara kono nan ro meleke do be Allah ta'ala bolo bara shitolu la kay yala dugu kolo sanfe ala ko fo kenew kani sigi ma fen bo kene kono ka beto sebe ka yele nay ka tadi alam o meleke o fena be ne olu ka bara yo damadi ka yala dugu kolo sanfe ala be ko fo yoromi ka ma beta togom ka besebe ka yele ka tadi alam ala karsani karsa de kun sigile meni keneka amba ina ala fa ala kan gani kene yala olu beta o bayira ala la kasura ala yere ba don katimoka kwala bu nyininka ne ka jonyi ni wati beke o sigile no kan ne ka kuma de lame chena nga jonu no ye jombawe ne ko jonu no baga mu nyini ne fede ko meleke o ba fa ala ma kwala ko jonu no bigi kar jine de nyini de yoro arjine ka dambe ala mo ko be arjine de la ala be meleke o nyininka ko tumo ya arjine yo meleke o ba fa ala o ma yebre uma femi o yo kanu nu yo ye o be ke chugodi ala nu nye dara arjine ka o kanu be bunya ka tar arjine na katime ayi balyak ku baga sara munye ala o baga sara tasuma de nye o ye tasuma yo nya lawa kuma tasuma yeda mamunu matasuma yi olu be sara tasuma ye chugodi ala o ye tasuma mungutu de me o sara nanye kasro nye madaka ala ko nu nye dara jahannama ni ka olu bina ke chugodi ala o kasrambe bunya jahannama nya katuma ye balyak ni kuma be folen ko fe alay ala ba fo melekaw ye wanye aw ka seri aw nana ni fen togoy u baka femi nyini noy arjine nya fara be mamba be do arjine kono wa u baka sira femi nya noy tasmay nya fara be mamba be kishi ka bo tasmam no kera melekaw ba fo ko ala ayo anya munun togo dima ulu koni kumbei unna kun kunye ka ala med ngamma wero ku sigile mekere felala ulu na kun kunta alla meliyede alla ba fo melekew ma koni jama kerefe sigi bati kunangoya ni jamani akrefe sigi ba ko ti kunangoya so hum qaumun la yashqa bihum jalisuhum ni jamani ka sigi akrefe sigi bati kunangoya okoro munu yere to sebena o tede hali munu kun sigile mbo kerefe kolu bele jele mekishi o melekew fene be olu fene safaray mun bi yala koni do kolo sanfe o ala ko koni meleke sanu moyi ale ala ka gafe kabe meleke mun tige kono kiramin meleke bawdu barara ay muti'in meleke mun be tugo ala ka yamara ko watibe bararatin ku be tugo ala ka yamara ko ala manu bla fen fena am meleke masna nun la benindu ka tugo ala ka yamara ko ibadun mukramun alaka jondo do jomuni e jombawi kala ka jombaw la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun ala manu blamuna kuta ala susala nala ko fenfe kuba ka ka chokola iteni e jinala iteni adama dena ibeni e meleke doronela meleke dorone beni ke nze jinate ni adama dente ni ke jina kafiri be jina mebe aramadin kafiri bey aramadin islam fana bey nga meleke kafiri tala meleke fen bey ashite kumunyi ala soso walma mumina ala soso kabini ala yuda abato kama meleke bebe ala batolila ala soso to le few wacheyati meleke wala musoyati meleke wala fatula batula ala bu be danda no te frutu ni yonjere ne meleke fay ni abayo tere
ala y'a bɛɛ dan de k'a bɛɛ bila ye fa t'a la ba t'a la k'a fɔ ko ni mɛlɛkɛ ye cɛ ye nin ye muso ye o fana t'a la wa u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min u tɛ sunɔgɔ kabini olu dilanna u bɛ ala bato nin de la dɔrɔn o de kama n'an bɛɛ banna ka muruti yan'an ka da mɛlɛkɛw bɛ ka ala bato n'an banna a tɛ fosi tiɲɛ ala ka masaya la aw ka bato yɛrɛ a ka ɲɛ aw yɛrɛ de ma n'o tɛ ala tɛ aw yɛrɛ de ka hɛrɛ b'a la n'o tɛ masaba ala tɛ fiyewu aha ko mɛlɛkɛw bɛ yen kira min mɛlɛkɛbaw do bararatin minnu bɛ masaba ala ka yamaruya kan tɔbɔtɔ k'a bonya aha قتل الإنسان ما أكفره قتل الإنسان ala ko adamaden dangara ma fɛn min kɛra sababu ye akfarahu ka kafiriya ma fɛn min y'a kafiriya walima ma a fɛn ba ye adamaden kɛ kafiri ye dɛ fisiriwale walima ma a bɛ kɛ ɲininkali ye n'o ko mun de ye adamaden kafiriya tigi ala ma dɛ مع تعجبية والمصدرية والاستفهام فهم بيادا مدين كافرية من دي آدم مدين كافرية من دي كرا سببي ني آدم مدين باناتي ألالا كو كرا سببي نادم مدين دنغ سرودا قتل الإنسان آدم مدين دنغرا ما أكفر فهم مني آدم مدين كافرية والما فهم بي آدم مدين كافرية لتعجب walma muna adamaden fisir waliyara ala ma de mun de y'a kɛ wa ni fɛn min kɔni y'a kɛ k'a kɛra sababu ye ka danga la s'a ma dɛ aha min ayi shay'in khalaqa min ayi shay'in khalaqa yala adamaden dilanna ka bɔ fɛn jumɛn na i danna ka bɔ mun de la e t'a dɔn i bɔra mun na wa yɔrɔ wɛrɛ la ala ko k'ale y'a dilan ka bɔ mun na k'a yɛrɛ b'a la ya bi k'i hakili jigin dɛ min ayi shay'in khalaqahu ala ye adamaden dilan ka bɔ fɛn jumɛn na ni adamaden bɛ kafa ka jama ka yaada tan dɛ k'a dilanna ka bɔ mun na aha min nutfatin khalaqahu faqaddara min nutfatin ala y'a dilan ka bɔ ji salasala de la khalaqahu k'ale ala y'a dilan ka bɔ ji salasala la faqaddarahu ka tila k'a latigɛ k'a danin dafa ka tila k'a kɛ maa ye k'ale ala ye nin de kɛ adamaden dani kabako dɔ dɛ ka ji yɛlɛma k'o kɛ mɔgɔ ye kabako tɛ ji tile 40 a bɛ kɛ jeli ye jeli tile 40 a bɛ kɛ sogokunguru ye alaqa tile 100 ni tile 20 o kɔfɛ ala bɛ sɔrɔ ka mɛlɛkɛw bila k'u ka adamaden forme bɔ sisan a ye nin sogo yɔrɔnin nin a ye nin kurukuru a k'o kɛ kunkolo ye a ye bolo bɔ nin yɔrɔ la yan a ye bolo da yan a ye sen bɔ nin yɔrɔ la yan a y'a kɔnɔ bila yan a k'a kɔ bila yan a k'a bila a sen kan n'o tɛ n'a kun y'a lajɛ an kɔnɔ bɛ yɔrɔ min a b'an kɔ bila yen de o a se ka kɛ yan kɔ bɛ yɔrɔ min kɔnɔ bɛ taa yen kɔnɔ bɛ yɔrɔ min kɔ bɛ taa yen an kunkolo yɛrɛ kunkolo ɲɛda ɲɛsin bɛ yɔrɔ min a kun b'an tɔn bila yen tɔn bɛ yɔrɔ min ka ɲɛda bila yen walima bolo a b'o jigi sen pilasi ka sen yɛlɛ ka na bolo la nka bɛɛ b'a dɔn adamaden dani ɲana dɛ walahi fiye si t'an na kunkolo b'a pilasi la sen b'a pilasi la bolo b'a pilasi la kɔnɔ bɛ yɔrɔ min maa si t'a fɔ k'i bɛ lebuya adamaden cɛ ka ɲi dɛ i ye fɛn fɛn i ɲɛ la adamaden ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan ala k'e dilan nin cogo la tile 100 ni tile 40 o waati de la mansaw b'a dɔn ko den bɛ dɛbɛ la kalo 4 e ko yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka den ye o waati de aw den ni cɛ don walima aw den ni muso don nin dama i bɛ nin kuma ye walima filanin don sabanin n'o tɛ yan'o cɛ o b'a sɔrɔ ni ma fiya la o tɛ fosi dɔn a la tɛ fosi dɔn a ka lahala la kalo 6 walima kalo 9 o kɔfɛ e bɛ sɔrɔ ka na san 2 i tɛ fosi dɔn san 2 i tɛ fosi dɔn i tɛ fosi kalama adamaden lajɛ b'a ye a bɛna kunɲɔgɔn min kɔnɔna la fosi a t'a dɔn nin y'a fa ye nin y'a ba ye a tɛ mɔgɔ si dɔn a yɛrɛ sɔrɔ waati min yɛrɛ ɲɛ hali ɲɛ tɛ taa bolo nɔfɛ i bɛ bolo ciina a ɲɛ kɔrɔ hali a ɲɛ tɛ taa a nɔfɛ fo ni tile damadɔ kɛra n'i ye bolo latɛmɛ a b'a ɲɛ latɛmɛ n'i ye bolo lasegin a b'a lasegin o kɔrɔ ko hakiliw bɛ kana dɔɔnin dɔɔnin a bɛ to o cogo la k'a sigira n'i sigira waati min na bɛɛ bɛ nisɔndiya a sigira dɛ ni munumana k'a munumana ni taamana ba bɛ nisɔndiya ko karisa taamana n'a ye kuma daminɛ k'a ye a da b'a ka bɔ dɔɔnin dɔɔnin an bɛ bɔ mun kalama mɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲinɛ i ka sigili ni taama ni fɛnw kɔ e yɛrɛ bɛ boli sa f'i bɛ kɛ karapili ye san 7 k'a y'a don kalan na fosi ta ka ɲini i fɛ i ka samara i ba i ka fini i ba fɛn bɛɛ walima i fa ale de bɛna ni nin bɛɛ ye k'a d'i ma
ame bo mun kala ma shi bo kata doni santan fla santan zaba santan woro tan wolomla l'âge de fierté bina wa ya fana jama kuma ye ka kaman wa ibe bo mun kala ma dono a kembe ka guloki bo akana ka disini kongo afa nya koro ko koro be ne donde abendo ayo te dongi bora san fere kachu mate doya abeten adamade mana jama doro abeni ne filibati kuma kuma tale doya iba jamale nda fa kuno ka otene don folo e to me bora san fere kachu mami e bla ni minan kono nana e bigi disu kongo nyana ko tedo hala ba foki kunsulu akoro o deumbe ne wallahi jije ki kala batu kay kana ke danga den place tar jina kono wallahi te do arjina kono ala kiraka kuma bayira sallallahu alaihi wasallam e kala je bay fencha mambe ya sorola domi abi fengaire fada made hali kam mishi na bangira domi mishi dembe wuli ki jo asenga o yorobe o dontere o yoroni be ababa shi nyini sagabete babete hali she ababa fantoro yoro mina ibai she do rebe ali bata fantoro fambe toro ayrema ayreba ayre deme ka bo fanfuru ko kono abe boli ban no fe abe nyokse sogi damino yoro bela nga samfla e ba de be dumini sumaya na ka kala ka sumaya ka dema hali munun tise ka nyimi ya bulu nyimi ko maraya ko dema o najinu o serijiu o wurejiu ko bedema a e ka boni she sera ka ko ka ayre ngai mase ka fushi ki yere samfla kono fembe ye bai o yeni bara babeke e fene korobara e ko kiti ko flo la kiti bunya shido korobara be feka tinya bulo sada ni bara tiena ma bulo abeke no mala filide aha idana dancho mina ala bigi hakli jigo dela hidana ni dancho go dela ke glanka bo maniwula la waji namba fama ko shiji ke glanka bola ko ka klaki berebe inna na chugo mina kunna chugo titi meninka ni radi glancho koy aha ثم السبيل يسره ko fe ala yin no ya ki labo kasira no ya yi kana o yi jigini de ala kasira di bama baka se ka ideme ki bla jiye kono no te kunte jiye ni na ya summa sabila yassara ati man gona jawte tingale ya donde han yi joyi muso tinto kuna dimi mi muso ka onyo gona ti kale wallahi tingale ya demolo muso doron de bado no te itado kale ala be kla ka siran no yima wala sey ka boka na nyana no te do be sirate no yada wallahi muso do ka timbe damna yoromi o be kam so re ka fatuli do toro butile ya kube din sauver o be tasoro de refna fatura din fatura ba sababu ya de la nga dente jalaki la ka manno titere tijalaki adola babe jigi yoromi anyete da deka den ko nimbina nga bayre bi ko do ala ba sara den rani be mogoblo walma ajiginen ko fe den rani o shula mabina morne tasro shude be mogoblo bayre kalo kolonto min gesegana be fe ki nyeda denka me den shude be ira la kan ni mana kono ma yaka gelaw ma de ngam ma ta ala jalaki ni masay mun ke ode kay ma fa'ala jalil fa huwa jamil ni masabaye mun ke ko de chegay katime fe bela jilenka no te ni ko to ambolo ni saya sugu te kew kalo konon ton ko fe musoki ko do dena walma denki ko do bala ni ko di awma ante sonima ni ko dira awma selido jana jate ke nye kono selido aha selibe ke yoro amba foko sa kana ke bide ay bibla mogo be ni sojala kana na ni saya ko foshi nga aw boto aka seli kenena abe pigiti do tato e kaburu do na ku fa sara wal mawba wara ko ta da madembolo de ni wati sera ala kasra te seli gola bi jumai bi arafa doyi bi hijike doyi na kera ki to yoro e ko metasa abe tene kale ala be klakan no yakke iye ikabo kana nyana o yi ala tai wori kama ni muso fatura tina sharia la shaidu shudenu muso mana fatu ajigintola dena walma ajiginen kofe o jigini bana de kera sobiye ni ba torala sharia be shaidu shuyata kadibam wasa amana wala wallahi muso ka jigini jihadu de wori kama ni saradoro abe foke shaidu shuye ngai shube ko de ibe kasange selibe keka isube ta don vene mami sara kele kerola ino ka baraji de kele ma o ka kirite kele janajal ase ni sara kele kerola ishute ko
ite kasange selite keka ibe do dingɛ de kɔnɔ nga nin tigilama su be ko a be kasange seli be k'a kan a be tila ka do dingɛ kɔnɔna na k'ale ala ye sira nɔgɔya a ye a ka bɔ ka na kɛnɛ ma aha ثم أماته فأقبره ثم أماته إن عليه جينا كي كواتو كي سانتا ساموغا بسبا بدورو شيغي كتابلا سانك ميرلا على يواتي من نتيجة كيكو كي يو كي كبا ثم أماته كالي على بسركي نيمنا كيفا أنت تجينا يو هل سام بكلينيا سورة الله بايمي سيادو دا نوتا سيدنا نوها شيكا چاني سام بكلينيا no hanye shi min soro aka cani samba kile sangi ma kono doni sambi duro ere kera ci la sela ale shi ra kunya sanjule e canai aho alako ikan nyana maya kofe summa amatahu kale alabe klaka inni boyila kifa fa aqbarahu ka klaki do kaburu kononan fa aqbara isalen kofe ishubeta do kaburu kononan don kala ko ni yoro mi fle silamɛ fara kafiri kan an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn ka janaja kelen min na an bɛɛ bɛ jɛ fɛn kelen min na janaja la ko ye kaburu kɔnɔ don de ni silamɛ sara su bɛ ko a bɛ kasange seli bɛ k'a kan su bɛ don kaburu la nka ni kafiri sara a su tɛ ko dɛ kafiri su tɛ ko dɛ ni kafiri sara a tɛ kasange dɛ fini de bɛ meleke a la n'o tɛ kasange tɛ k'a la a ye na ni kasange saba ye guloki ye kulusi walima finiba saba k'o meleke a la o tɛ kɛ kafiri su la n'a sara seli tɛ k'a su kan ani silamɛ bɛ jɛ fɛn min na fɛn kelen o de ye ka taa don kaburu kɔnɔna na dɔnnikɛlaw yɛrɛ ko k'a donkun ye kaburu kɔnɔ adama ka bonya min b'a kan n'o tɛ ni fali sara a su bɛ korondo ka taa fili ɲamantɔn na i ka misi n'o sara a su bɛ taa fili ɲama na ni saga sara a bɛ taa su fili nka ni kafiri fana sara k'a su kun kan ka taa fili de nka mɔgɔw tɛmɛtɔla ɲɛ bɛ mɔgɔ su la mɔgɔ b'a ko adamaden an fa adama tɔgɔ bonya min bɛ kan dɛ o de kama ala ko an ka dingɛ tigɛ k'i don ye o sutura dɔrɔn de b'ale kan n'o tɛ baara tɔ ninnu si t'a kan akbara adamaden kɔni tɛ taa fili dɛ k'i kɔ don a la ayi a su bɛ dɔn de su kan ka taa don o de ka ɲi nka jɛnɛja tɔ ninnu si tɛ k'a la sa o man tɛ ka k'a la ala kan b'o de ma ya summa amatahu o kɔfɛ ale ala b'a ni minɛ k'a fa akbarahu ka tila k'a don kaburu kɔnɔna na ثم إذا شاء أنشره ثم ala ko kɔfɛ idha sha'a ni waati min y'ale ala diya ansharahu a bɛ sɔrɔ k'a labɔ dugukolo la an bɛ da dugukolo sanfɛ yanni ala ta'ala ka diɲɛ di mɛlɛkɛ ma de ko buru kafiya ye ninnu na wuli ala ko kɔfɛ ni waati min y'ale ala diya k'a bɛ sɔrɔ k'a labɔ ansharahu k'a labɔ dugukolo kɔrɔ ka na n'a ye o ye kiyama de ta ye sisan sa n'o tɛ su dɔw da kuma mɛnna dɛ an fa adama sa waati lajɛ bayi maa b'o san hakɛ dɔn nka ale dalen bɛ dugukolo kɔrɔ dɛ a denw ka waati lajɛ alakira yɛrɛ ka waati lajɛ san 1400 kɔja i dalen bɛ dugukolo kɔrɔ n'o y'a sɔrɔ i ma baara ɲuman kɛ o dali ma nɔgɔn dɛ k'a y'aw sigi maa kana bɔ i nɔ la maa min sigi bɛ tigi ɲɛ soda la o ko tɛ dɛ n'o tɛ o bɛ wuli ka bɔ a nɔ la dɛ ale se ka matarafa abada o b'a yɛrɛ k'a fɔ maa mun dalen don da cogo ɲuman na o de bɛ lafiya la n'o tɛ maa min dayɔrɔ bɛnna jahanama ma i san ni bi cɛ san 100 san 50 san 80 kafiri dun mana sa yɔrɔ min na dɔrɔn a nin bɛ taa da tasuma de la wa jahanama na ala bɛ wo dɔ de tigɛ k'o bɔ jahanama la k'o ɲɛsin a ka kaburu ma ala kira nin fɔ ko kaburu bɛ kɛ dingɛ de hufratun min hufari nar aw rawdatun min riyadil janna wo dɔ de do ka bɔ jahanama la walima nakɔforo dɔ de do ka bɔ arijinɛ nakɔ la ni kɛra mɔgɔ ɲuman ye ni dara kaburu kɔnɔ fosi ma tiɲɛ mɔgɔ bɛ su dɔ ɲina minɛ k'a dalen bɛ nin dingɛ fitinin kɔrɔ kaburu denni siburu ɲɛ kelen wallahi ni su kɛra ala batola ɲuman ye aw ɲɛ b'a fitinin de la n'o tɛ su yɛrɛ bɛ fɛrɛ de kɔnɔ kaburu denni bɛ bonya silamɛ kɔrɔ ka taa nɔnkɔn ɲɛ 60-70 de la mɛtiri 30 anw ka so min salon bɛ o bɔ bonya la a man ca dɛ maa min ka salon bɛ mɛtiri 30 bɔ a ka ca hali an ka palais salon a mun b'a bɔ a man ca dɛ nka su dalen kaburu denni kɔnɔ kala b'a bonya kɔrɔ ka taa fɔ mɛtiri 30 de la ni silamɛ don dɛ nka ni kafiri don
yoro baga jo ala ka dogo ja ka dogo ka teme o ka da ka ba kodu kaburu deni me kla ka bishidi fo ka galaka fo nyon ko barama nyaw ni barama nya hali bogo refanate hinila ni barama nya e ma yam fe ya kunu ko kaburu deni bogo ni kaburu ba bogo yoran kuma yere se gawla kani kaburu ba de digira kayo bogo folo jigaka o kaburu deni ta ko yele sanfe kanu madigi ma nugo kay domba mishi de bien o ta kanu madigi ka kanu jigaka dingena ko te ko bogo flani jitedo kaburu ba bogo ti don kaburu deni bogo ti don hina min be kila kaburu konoy o yika bara de ni ka bara kara bara nyumai hal ni shuma do bogola hina be kila ne ma fi ngo be shude soro ka do waraw ye do dunne do turo jila uluma yituguni yere tasmay do jini ka ba nga hal ni shuma do kaburu kono la jaba mi kanka dai kan nimanya ala bo la jaba kuilay dal me yoro mina ngani nya no final ni shuma do o bara nyuma fene be ti soro yoro la idale me yoro mi fenana wala kama islami wa nganto nganya adama de ni nya ni yere de ni ciena wallahi cieni yere de la abana ni ciena kaba abana ma ko ni billadi karsa nya angani bana a toro folo abi nyeshi joma ere de do da wallahi a toro folo be nyeshe de made tumana ni jantu yere la ko de cegay ko sobe kale ala kelin ko fe ki fa abi do dinge kono o dinge kono ko kofe ni wati mi yale ala jiya kabi labo o ye kiyama do yi sisa aha كلا لما يقض ما أمره كلا على كونيا يرتني كونيا تنفيو لما يقضي ما أمر أي لم يقضي ما أمره ale ya blamona koni che walmani muso kamo de ke ablaramuna kama so de kelima lamma yaqdi ma amara kablaramuna amason ko de kede o de aseni bema masabalati ba mamade wama rabbuka bizallamin lil abid itiga ala kati jonto nyokoy melekaw yebere day kuna melekaw ka jugu ya tede ikabara jugu de bere la madalen fle kuna ifri la jahannama kono Allah ta'ala ka jugu ya te kan yeshima iye bara minke ala ka clementia de kama idona tasuma kono nan ala ko iman nyuman de ke ko di odi blanina ya kalla lamma yaqdi ma amara ala ko ka blaramuna mason ko ke odi nizam فلينظر الإنسان إلى طعامه فلينظر الإنسان على قدم الدين كلا جلك إلى طعامه كتاك بلوم دون قال دويا إلى إنسان يا كلا كم كافر دم كافر بمباتي مرتلي ممكن ننزارا كانت كنون تكوني على كوكا كلا جلك نوصرا كان يودانا نو بفالي akabla kono nale fene dana o kono nale shudona ka fene be fale na fene shudona ka be fale na dale men nyokise ka fale ni na koni fali yanzuru al insanu ila ta'amihi kada madin ka flelike kata ka baloma aka baloni na chogoti anna sababina al ma'a sabba anna sababina al ma'a kale alaye jide bon sabba bonina jimi bora sanfɛ kana kale ala de y'a bɔn dugukolo sanfɛ o de kɛra sababu ye n'aw ka sumanw falenna n'o tɛ ji tɛ maa bolo dɛ ji bɛ maa bolo jitigi ye ala de wallahi jitigi ye ala de ji tɛ maa si bolo hali an bɛ baga ɲɔgɔn ma ko karisa ye ji minɛ karisa bɛ baara la k'a ye san fiyɛ a ye san minɛ san ti maa bolo a ye t'aw mago la san tigi ye ala de ni san bi maa bolo n'a y'a minɛ ni gɛlɛya nana a y'a fɔ a ye a k'a bila san kana ye fɛn min minɛ i bɛ se k'o bila dɛ nka e y'a minɛ an ko e k'a bila ji kana an mago b'a la e ma se k'o bila ja e kun dama ma minɛ yɛrɛ o i ye fɛn o fɛn minɛ i bɛ se k'o bila a ye t'aw mago la laadalama minnu b'an ka burusi kɔnɔ ko jitigiw don tigi tɛ ji la ala kɔ wallahi tigi tɛ ji la ala kɔ siniwaw bɛna baara la an fɛ yan ko samiyɛ fɛ ko santi kana ko siniwaw de bɛ k'a bɛɛ fiyɛ o se bɛ siniwaw ye ne ko tawhidu ninnu bɛ ka taa min de aw ka ala kelemantiyaw bɛ ka taa min san biiri ka silamɛya la ko siniwa ye san minɛ maa bi san minɛ e b'o minɛ ni fɛn jumɛn de o dabali bɛ min o baara bi yɔrɔ jumɛn o tɛ yɔrɔ si la santigi ye ala de kabini san min kan ka na diɲɛ da ni diɲɛ wuli cɛ ala ye ji hakɛ min fɔ o bɛ ala bolo ala ko k'a b'o minɛ walima a b'o bila ji min kan ka na fosi t'a bali n'i y'a balilen ala ko k'aw ka jurumu de cayara
aw ye juguya dɔ kɛ n bɛ dimi n kun kan ka mun di man t'a di n'a kɛla o b'a la n'a muso n'an denw cɛ aha don o don i bɛ wari d'a ma nka don dɔ a nana dimi ka ko dɔ kɛ o y'i tɔɔrɔ i b'o don wari tigɛ a la a k'a dɔn tiɲɛ na k'i diminen i b'o don tigɛ a la an fana bɛ jurumuna ko minnu kɛ o man da ala ye a fana bɛ ji tigɛ an na an k'a dɔn ko tiɲɛ na ala dimina an ka tuubi ka segin an kɔ walasa ji kana ko santigi ye ala de sati maa si bolo n'o tɛ ala avion min bɛ ka taa pluie provocateur avion ni a hakilina bɔra min Amérique tɛ yan américain de nana n'a ye o jamana fɔlɔ min y'a inventer diɲɛ na Amérique tɛ yan nka o san na tile ye maaw faga Miami kɔgɔji da la avion ma se ka taga ji jigin maaw kan ko funteni bonyara dɛ ka sɔrɔ avion bɛ yen dɛ Miami Amérique état dɔ de tileba bɔra a ye maa min faga dansi t'a la hali salon na sini tile ye maa min faga Faransi kɔlɔkɔlɔ tɛ dɛ hali ɲina tile min bɛ yen o tulo kan bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni dɛ tilekanw bɛ ka mɛn nka se bɛ olu ye ka tɛmɛ anw kan munna ji tɛ na dɔ ka bɔ tile fanga la i mana Espagne ta bi ka Belgique ta bi a bɛɛ bɛ kule de la tile ko la ko tile ka farin avion bɛ yen a bɔra olu de fɛ ka na yan avion tɛ se ka taa kabanɔgɔ gosi o sanji kana ja ala ka san na bɛnnen avion bɛ t'i tɔgɔ da o de la n'o tɛ san tɛ avion bolo san t'a bolo fosi t'a bolo n'o tɛ a bɔra olu de fɛ ka na yan a y'aw jigi da ala kan dɔrɔn a ka ala wele n'a ye ala wele dɔrɔn k'o ka ɲi nka aw jigi dan tɛ ala kan o de kama ala fana b'an lajarabi nin cogo la dɛ k'ale ala de ye ji bɔn ka bɔ sanfɛ sɔba bɔnni na aha ثم شققنا الأرض شقا sanji bɔnnen kɔfɛ k'ale ala ye dugukolo cili la walasa suma ka falen ala de bɛ yamaruya di dugukolo ma a ka ci suma ka bɔ dɛ n'o tɛ fanga tɛ ɲɔ kulo faranin na k'a bɛ dugukolo ci ka bɔ dɛ o fanga t'a la dɛ n'o tɛ adamaden su ka girin ni ɲɔ ye o walima de adamaden su o ka girin ka tɛmɛ ɲɔkisɛ kan ka girin ni malo ye a ka girin ni kaba ye nka malo ni kaba ni ɲɔ bɛ da o bɛ falen adamaden bɛ da o tɛ falen e kan ka dɔn ja ala ko ala ye sira di nin sumaw ma de olu ka falen k'a nafa nka ni o tɛ falen yan sa fo ni buru fiyɛra sa o bɛ falen kiyama dɔn de n'o tɛ ale tɛ falen yan k'ale ala ye ji bɔn ka bɔ sanfɛ bɔnni na ka tila ka dugukolo cili la aha فأنبتنا فيها حبا o dugukolo cicilen k'ale ala ye sumankisɛw falen ka bɔ a la sumankisɛ falen na dɛ nin ye masa ye koyi ala ye masa ye dɛ nin taara kungo kɔnɔna na yɔrɔ e ka foro ta kɔni e de y'o dan o ɲɔ n'o malo n'o kaba e de y'o dan nka kungo kɔnɔna la bin min bɛ falen jɔn n'o binkisɛ da o binkisɛ o ka ca n'i ka forola suma ye dɛ nka jɔn y'a dan ye ko ye ala ta de ye dɛ k'ale ala tilara ka falenfɛnw falenni na naam وعنبا k'ale ala ye raisinw fana falen raisinw a b'o minnu dun ka d'a kan aw b'o de dɔn kosɛbɛ aw bɛ raisin mun dun k'ale ala y'o fana falen wa qadiba a n'aw ka fɛn kalalamaw alqadib fɛn o fɛn ye kalalamaw ye k'ale alaw taala y'o fana bɛɛ lajɛlen falen aw ye dɔw b'a fɔ ko timinkala nka timinkala ye qasabu de ye qasab o ye timinkala ye qadiba alkalima comme alqadib fɛn o fɛn bɛ yen n'a jɔlen yiri fɛn fɛn bɛ se ka jɔ a yɛrɛ ye n'a bɛ den sanji de nana ko yiriden falen walasa den ka bɔ aw k'aw yɛrɛ nafa la n'a den dunni k'ale ala de ye nin bɛɛ kɛ dɛ raisin bɛ fɔ aw ye parce que a b'o de dɔn i m'a ye mangoro tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ nimuruba o tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ sunsun o fana tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔna na manje o tɔgɔ tɛ yen parce que arabuw ka dunfɛn tɛ nin ye o tɛ nin dɔn fɛn fila bɛ yen i b'o ye kuranɛ na tamaro ani raisin arabuw b'o de dɔn kosɛbɛ b'o de dɔn zeyituna o bɛ fara a kan o tun tɛ maka yiriden ye o bɛ palestinian fanw fɛ palestine israel ka tila ka don europe jamana kɔnɔna na ka taga espagne an bɛ waati min na bi mara la ni jamana bɛ espagne yɛrɛ bɔ zeyituna la nanzaraw b'a fɔ ma ko olive o de ye zeyituna ye o bɛ nin de dɔn o de kama ala bɛ nin de fana tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔna na nka i tɛ yiri min dɔn o tɔgɔ mana f'i ye e yɛrɛ sɔn tɛ kuranɛ ye ka kɔrɔ fɛn tɔgɔ ka f'i ye o kɔnɔna la i tɛ fɛn min dɔn o b'i tɔgɔ lamuruti dɛ
pa nege bi kono min kono ni ko ja o bo la tele ade a ngani bi fe ka bani aw ka kla ka fendo mo ti 20 min no aba fo ka ba yere ta de wore kama ala ko kaw ka suman falen nin ko ali ala yere zem fenen falen aw ye anaw ka fen kala la maw aha وزيتونا ونخلا وزيتونا كان زيتونا على يو فنا بوله زيتون على كويني فنا بواوي يري بركالين باب يري بركالين باب والتين والزيتون وطور السنين وهذا البلد الأمين زيتونا يري بركالين باب على كورو على كو شجرة مباركة كو يري من بينا هركة afan be furai abulu afara awonvo alili akala hala gese furad kumata tulu ne modala an alimentation bi tulu ka ke munda ka geleni olive yi manala na be ne adaga geleni tulu bela jele kadaka be fura keleke aha alete tulu gwanzai alebe fura keleke akafsa nanga ni tulu nunu bana chaman be la bi tulu ni ndokoi bana chaman be la tulu ni noda ay tulu gon nga dondon de ma chaman bana lendo bi kren yala biye dimi a chama yanga tulu nunde amba ka sandro ka dunde abora yoro jume akan wa mai yoro ambe jamana kono nyema kasrate jamana demi ka kenyala ambe naw jamana dem ikolu ka wardu madro fenwo fembe nati be abebina abe ka fogone ni mai jamana deuma ni mai aka foroma ni mai aka bagauma ni mai aka kenyama amma isetugu de ka kenyama no taunda an kwani uba dan ma de sa na ansara wati mina o yayi amesoro ka dala ka kala ya lati ala yi ulati ga amfana yi ulanyini de ran fana baka alanyini de ha ma te bi mun bana len zauna do wore shitan ga alimentation de amai alimentation mun mai kan ga sege de mun kan ga ande ma sege law yi nyema wi ngo ga sira shitala ayadu hal nausara olu era na lafiya hal nausara atolu torabara ngamati baynya kole makache a chilendo de mauka bayla o ka be chiema ikana bayira la de ira ka do nyaini de o de kafsa ala ko zaytuna o yiriju nyo fene faleni sanka nali wa nakhla ani tamruju tamro re tamro yi nta to do bamanangana nta do be fo tamro ma bamanangana chugom nga tamro yi tamro de arabu kana tamro do de atoko be sora yi ngane ta do be fama bamanangana chugom ayi tamoro e bamana arabu kande tamoro e arabu kande bamana ganse togo be soro ala nanya domba o nyini ka o ba togo fay togo be soro ala otmana tamaro o ya dun adun wati togo de ro tamaro be time etapu dama do de la abeteme etapu folo mina be fama baluhu o kofe abina busrula o kofe abina rutabula o kofe abe soro ka ke tamaro de namba be wole ko tamaro nota blemani mi be yala sugo kono ni anyi mi fa bashilenu o te tamaro yede o yurutabu de yurutab o blemani ya be foma de ko rutab ni ya duwa jalente a bashileni ndo ajika chanta o yurutabu de baro yurutabu yi ngana jara kuma min ka ben dunima ina fa fla bolo sugula chugo mi abe fama o kuma de ko tamaro nale jara abe ke tamaro yi nga jabele ablimani walma nere lamani o yurutabu de nga tamaro tan fe yande aw nyabe munu nani tamaro te tamaro jamana ni taray ibe tamaro yinyala ibe nyini ngalege ko tamaro do tamaro be tamaro qualité ka chande tamaro qualité ka cha a qualité do be o tise kanaya parce que ale be to sumaya de la fa du yoro o fana ale chugo bela jelen ore kama jien kono jamana min tamaro ka chani jien dugu be we iraki jamana de ne iraki bora e madina be soro kana no tale de tamaro ka chana be a qualité bela jelen fene bolu de fena fe o bayra ka fara buka dum venu ni zaytuna tamaro inab raisin o be nunu fena donda wala kama la beni iride nunu tawafo ni zaytuna na tamaro ju ko sannali kakra sobe kanin bebo wa hadaiqa gulba kanin na goforo gulba munu yiri ju dondo na nywana atuko jugu ni yiru tura iba bolo ye ka nyogo mine ka do nywana hal klete do ni nyonche wati ba korola sumalen o de gulbai ko na goforo ba bolo o yiri ju tura
ka bolo bɔ ka ɲɔgɔn minɛ hali tile tɛ ye ala kamo de ma ko gulba mun y'o bɔ san ka nali ko de kɛra sababu ye k'o yiri fɛnɛ poyi tan dɛ wafakihatan wa abba wafakihatan ani yiriden tɔw sa yiridenw minnu bɛ aw fariw bɔ ɲɔgɔn na n'a y'o dun wa abba kani bin ala ko san fɛnɛ mana na hali bin ale ala b'o fɛnɛ bɔ dɛ ko bin fɛnɛ bina n de la k'a f'i ye n ko dɔ de la ka bɔgasiriki ɲininka abba ne kɔrɔ la wafakihatan wa abba a taara sa bɔgasiriki ma antal khalifatul awwal e de ala kɛra nɔrɔbila ye fɛn dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ an m'a kɔrɔ dɔn dɛ wasiri ko ye jumɛn ye ko abba kɔrɔ ye mun ye wa fakihatan wa abba an bɛɛ b'a dɔn fakihatan kɔni ye yiriden ye abba o kɔrɔ ye mun ye a bɔra ko ne yɛrɛ tɛ nin kɔrɔ dɔn dɛ arabukan de don abu wasiriki ye arabu ye kuranɛ jiginna ka wagati fɛnɛ na nka ko ka t'a dɔn a kun t'a dɔn fɛnɛ a mi ban k'a fɔ dɛ a kun t'a kɔrɔ dɔn dɛ wa abba ka nin bin cɛ ko abubakasiriki i tɛ fɛn dɔ d'a ma i hakili la ka d'a kan ne m'a dɔn jɔn de bɛna dɔn yan e de b'a ala kɛra nɔ la yan i tɛ fɛn dɔ fɔ an ye an bɛ se ka taa mun fɔ mɔgɔ ye yɔrɔ n'o kɛra an ye dalateliya la bi ko ma to an ye dɔ d'i ma o bi ko ma to an ye dɔ d'i ma nka abubakasiriki ye mun fɔ a ko ayu sama'i yuzilluni wa ayu al-ardi yuqlini iza qultu fi kitabillahi ma la a'lam a ko sankolo jumɛn bɛ ne bili dugukolo jumɛn bɛ ne ta ni ne ye fɛn fɔ ala ka kitabu kɔnɔ n tɛ fɛn min dɔn n t'a dɔn wallahi o fana ye dɔnniya dɔ ye dɛ nka maloya n'a yɛrɛ bonya de b'anw na i t'anw si ye yan mun b'a fɔ ko n tɛ nin dɔn an dun t'a bɛɛ dɔn maa tɛ se ka nin bɛɛ dɔn dɛ wa ma utitum min al-ilmi illa qalila ala ko dɔ wɛrɛ ma di aw ma dɔnni na ni fitinin tɛ maa kelen t'a bɛɛ dɔn dɛ nka anw yɛrɛ bɛ waso ni dɔnni de ye kwali ni kunkolo kɛra alkaaba ye ni nana an fɛ yan kan b'i la dɔnniya tuguni dɔnni y'an ka so kɔnɔ fɛn de a b'an ka du de kɔnɔ dɔnni tɛ tiɲɛ koyi bukari ye babu dɔ sɛbɛn a ka kitabu kɔnɔ ko dɔnni tɛ sɔrɔ sira si fɛ ni kalan tɛ al ilmu illa bi ta'allum dɔnni bɛ sɔrɔ ni kalan dɔrɔn de a wayulama tɛ jigin maa si kan wa i t'a min si fɛ wa i y'a tɔmɔ sira la o fana kuma t'a la i bɛ taa kalan de n'i kalanna i bɛ dɔnni sɔrɔ n'i ma kalan e k'i sen bɔ a la imamu malik k'a to madina kɔnɔna la maa si kun tɛ yen mun kalannen don ka tɛmɛ a kan fo arabu y'a da talen na la yufti wa malikun fil madina ko maa si tɛ maaw bilasira ka maliki to madina k'a ka dɔnniya ka bon ni bɛɛ tɛ nka o kɔnɔna la o taara ni ɲininkali 37 ye k'a di maliki ma k'a k'u jaabi a ye 4 de jaabi a la 4 a tɔ 33 ko k'ale t'a dɔn ni ko i t'a dɔn dɔrɔn i b'a dɔn ni ko i t'a dɔn ala b'i kala a la nka n'i yɛrɛ k'a dɔnbali ye a dɔnbaa ye wallahi e bɛ sa a dɔnbaliya la e bɛ sa a dɔnbaliya la abdulayi ibn masudu ye nin de fɔ a ko dɔnniya dɔ ye i tɛ fɛn min dɔn i k'a fɔ allahu a'lam umar ibn khattabi ko maa k'a fɔ la a'lam ko nisful ilm n'i ko n t'a dɔn ko ye dɔnni yɛrɛ tilancɛ ye parce que n'i t'a dɔn mun b'a dɔn o bɛ sin k'i bilasira ten nka n'e ko i b'a dɔn e bɛ karamɔgɔ sɔrɔ wa i tɛ karamɔgɔ sɔrɔ dɛ o tuma dɔnni a tɛ taa yɛrɛ bonya la dɛ kana yɛrɛ bonya i tɛ fɛn o fɛn dɔn a fɔ k'i t'a dɔn wa i ka kalanden yɛrɛ fana bɛ se ka kalan ka tɛmɛ i kan dɛ o tɛ lebu ye dɛ i ka kalanden n'a bɛ se ka fɛn dɔn ka tɛmɛ i kan e t'a bɛɛ dɔn i ye karamɔgɔ ye i b'a k'a kalan mun na i b'o dɔn n'a ye nka a fana bɛ fɛn dɔ dɔn ka tɛmɛ i kan nka nin si tɛ kɛ anw fɛ yan an kɔni bolo an bɛ nin bɛɛ dɔn a maloya banna hali ni anw filila an ka segin tuguni ka na n kun ye mun fɔ fili don o tɛ k'anw fɛ yan hali ni filila ni dɔ taara k'a bɛ t'i la di an karamɔgɔ ye nin mun fɔ nin e ko e ma fili dɔɔni ka da k'a sɛbɛnni bɛ nin cogo la yan'a k'a fɔ ko ala k'i sara hɛrɛ la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la fili don o tɛ dɛ a b'o fana k'a dama mazabu ye a b'a ko non jamana nin kɔnɔ bɛɛ n'i ka mazabu don nin ye ne fana ka mazabu de maa ka fili ye mazabu ye ko nin fana ka mazabu ye e filila de segin kɔ minnu bɛ mazabu la n ko maa kalannenw do don n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw a fosi tɛ yen n'a filila n'a ma segin a kɔ abu hanifa ale de ko maa bɛ se ka seli kan wɛrɛ la mun tɛ arabukan ye yɔrɔ kuma de la ka duuru i fɛ yan maa fɔlɔ min y'a fɔ abu hanifa de abu hanifa de ko maa bɛ se ka seli kan wɛrɛ la mun tɛ arabukan ye nka karamɔgɔ y'a dalilu yira a la k'a yira hali a ye minnu kala kalandenw olu yɛrɛ ma sɔn kalandenw yɛrɛ bɛ taa u b'a ko karamɔgɔ i t'a yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ
est ce que ma bise ga sili kanwere la bilal kuma la kra kra fede salman farisi kuma ne ni kumbe amma me kulu sel la kanwere la de ma bise ga sili kanwere ne arab kantewa o tora o ba muraja ka muraja ale reka wati labana ye kalandu fira nyoka ako filiti badin vey ne ni kuma foli mi gan villa akana ni seben ko fede fili de do ma kana sili kanwere la ni arabu kante abu hanifa yani anaka karam wana ka ce gorba ya signako bara signako ni le do ita dondron dado ifilla fo kon villa an ante filia anta fo fene kan dado ante nyini ka jiye nyini ngali shila na maja karamo ke kilin se kan be donda afa dowla kiteni afa dowla kibe karamo go were nyini kan anyo karamo go duguni ngona ya ibe ta nyini kan nyini ngal dola aba ko takar safi o ba donga temeneka ibe to fene nyini ka donno lo fene bibla kana lefe ko taya koni de ka specialité do ka temeneka mais o be bana ka ba yere bunya ye anzoro kada ka doni fitini e poisonné nani fitini kalan ka ba yere bolo karamo ko tana to ko abu gasirkiya yere kalita do ni dimina ma labanata ala ko wafakihatan kan yiride wa abba anin bin متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم على كواين كدا مفني أو يه ولأنعامكم أنا أو كبغون أو كدابو نبي منون بورا ندومني منون بورا أو يربا دوا كبغون بعد كالي على كدا مندو كوكا دي أوما فإذا جاءت الصاخة جاءت الصاخة على كوني برنكان كونو نانا الصاخة أي الصيحة من برنكان نانا برنكان فلانا من بيبو والما سبانا نام بيبي ولي ربرو فيه دو ياك سبادي دو ياك فلاي شيخ الإسلام بن تيمية أكو برو فيه سبادي نفخة الفزع نفخة الصعق نفخة البعث والنشور أكد اللو بيبي قرآن كنا ay fenfe fo dalu ba bela jelena ni buru fieraw jabetige ni buru fieraw bisa ni buru fieraw bebe kum na do be buru fie be franyon ka ke flay buru fie folo kambe bisa buru fie flana kambe la jele misoro ka wilal ala kamini ndema buru te fie buru fie min ko o de ni fa iza jaati sokha koni buru fiera am bebe wuli kanjo ala nyakoro buru fie mina ala kono keradu munde be يوم يفر المرء من أخيه نقول دوني تي وتكيا مكانك كان يوم يفر المرء من أخيه كدو من ما بيبولي كبوي بالمان إن دوبي فالا فانيمبا والما بالمو كبلا ebi balman na tsoy bi dugo kakana na yidele ke ka baran man do dama ke reta mi bok mate ka dodi mama yawma yafirru almar'u min akhi kuddumina ma bi buli kabwa balman kele wa ummihi wa ummihi ibe boli banye wa abi kabuli fanye ni kenani ushumbe da e maka fa na so e mabuli ko kumbe doni mi mbo bolo ko ta ki fanyi ni ga kera chogodi ko de wulini no yara koni ko ri yankadi koni ne hakilla nini ma safu mara nyoma nyini ngalu de be afari be chogodi ki boro be chogodi ko toro mi soro en ga kiyama kere kay balma yibul lambo fam en ga ifanna to e mabuli ko kumbe foka buli ki dogonyi ibba fene timi be deni bani nyon che ka buli ki dogo ibba fene wa ummihi wa abi kabula ba fene kabula fa fene don galaw binani kuma do e o de ndo babaye aba ko nde yala ne kono bara de make sagoyoro yani kana nyana ma okera yala ne sene make daglay yani ka boyirela okera yala ne shinde make ka baloyi yani yere ka balo nyini yere ma ofana kera ne de mi sutura finuna ibeni beke ne de donani ni bece ma ni bekera otuman de mako bi baraji fitini de lay bolo ko dia ngo farantaka wala sanga kishi babe ni be fo ka klaka dendeli de ma fo ko maye fen fo tinya do de wallahi ye fen fo tinya ngamba ante jiena de ambe kiyama yandi bela jile mbaga joroni kungode mumbe ne bolo mambo kuma te ka do bonda la ko faraitaka obara kan jiena tati kelebe no te ni fo jiena mo ki kra danga de ya kiyama ni bebe fo avec la katemet abiti me nyona
kadaka muna kungo min be ere kuna o be wasa ka bo ma wala ta ka be bole abanye abe bole afa fenenye saba wa sahibatihi wa bani wa sahibatihi ka be bole muso fenenye ya nani nai nate chena muso min gadi aniyo yebo kumeda angai muso na tola ki do kuni ya na toy ni mandugo abina ko ngado dam kiyama ka galada kabe bula musonye wa sahibatihi abe bulonye wa bani kana de denye ma chama na fli den kanu jiana me kiyama bi de na tola ibisra ibi dugo afenanye kabe bula musonye abe bula banye abe bula fanye kabuli abanmanye ka klaka bula de nya de note jiana ya ni bora so walma i bora barakero la ni do na so ni dembola ki kuma akadi yede den fitini mani kumbe wallahi akadi idiminen do na chogo den tin kama abe jayi ngai den kele ki ye kiyama kene ka ye ka bolonye bayara ko yen wusulendo de yemblelenu ngala be hinana de kana bo kiyama ko kalama ka surama safalo ne hinana yede ko ni bedi be kiyama kabe bola musonya ka klaka bola denye mundela لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه كما كلو كلم بي من جمالا كيما كنكا كوكونغو دوبي دالا مبي بالك بما ورتا تعليم شأن كونغو دوبي كنا يغنيه او بي وسع او بي لكاري كبم ورتا تعليم iti fatata iti batata imuso tatita balma tatita wa idem fana tatita ro kuma te teri ko ni ma kuma te sigi nyogam kuma te nene te bo jamana gelena ko kuma ta la kiyama kana kana li kulli mur'in minhum yawma izin sha'an yaghni aw kelew kelim be ko kungo do baw dala kiyama keneka kungo mi be aw wasa ka bo ma warata talima lahum rabbi ala kanta ka ala hele kiyama keneka na وجوه يومئذ مسفرة ala ko nin bela ko nyeda do be kiyama keneka ko nyeda noro lendo de wujuhun yawma izin musfira ko nyeda mana lendo be ulu nyeda baka yelenko abi mana na ina fo yekalo tigere ka baranya dala walma yekle tige ka baranya dala wujuhun yawma izin musfira nyeda do be ka nyeda mana len anyeda yele len ضاحكة مستبشرة ضاحكة أن يدم مسنا بك يلي مستبشرة بك منيا نوتي يلي كم فلو منيا ديو الابتهاج كمغري hidachi ka bonywana ode laban yele yo nga ka yirila ka foko yele reti kotige abe damene yele de la ka laba munya na ni so kadida ni mayi ni so ja kuma me ibe yele da hanni nya shishimbe Allah ibe kiyama kene ka ko nu nyeda noro len kibora min fora jaru ala ya farawma aw kana presere soni akumbe meleke ubina kataw plasira ala arjinana ni hakli sigi kuma da hakli sigi kuma ba ko tigi bi yele abi musela abaka munya adaw baka chika bonyona kadaka kibora min forai ode baka blani ni sojaba ووجوه يومئذ عليها غبرة يدا فلان تيجي يرا ووجوه يومئذ كن يدا دوبنا يأدو عليها غبرة onyeda be koyo mbe ni gwangwandi pusheri keleno ka nyeda ni koyo pusheri ko keleno ka nyeda ni mine nyeda ni koyo lendu ni nyeda noro lendu abi yelela ngani nyeda koyo lende bina kiyama keneka tarhaquha qatara ko gwangwande keleno ka nyeda ni bedda tugu ina fo mami ye kunyogon kelenke gwangwana ibi tamana no tikina na nama nyauma halo dombaga be filoma mami mbora bugurble ni sirafe ibi sena saybe bolivenka mabulu baka temela fiye baka chi doni dugu kono la alala ngali domba jonjombe filima kuma te dunama o ye jinye gwangwai kiyama gwangwambe chogoti ko gwangwande dalembe atigika o koro dogoyamma
yɛrɛ lebu sutura baliya o de bina k'a tigilama ta ala ye kiyama kɛnɛ kan aha ulaika humul kafaratul fajara ulaika ala ko nin tigilama minnu filɛ nin humul kafaratu ko ninnu de kɛra fisiri wale ye dɛ alfajaratu ninnu de kɛra kojugubakɛlaw ye o fisiri waleyara ka kafiri ala ma alfajara tiɲɛnikɛlabaw don ala ma bagaw ma dɛ ko baara ma ɲa diɲɛ n'a ya o fana tɛ sara ɲuman sɔrɔ baara ma ɲa wallahi aw tɛ sara ɲuman sɔrɔ kɛlɛmɛ komi tribunal la maa min kan ka juge ani minnu taara lamɛnli la aw tɛ kelen ye dɛ e donna e yɛrɛ ye ka t'i sigi i yɛrɛ ye maga komaniman t'i ka hali fugulan b'i kunna a tɛ fɔ fugulan bɔ wa i bɛ don i yɛrɛ ye verre b'i ɲɛ la i bɛ t'i ka kuma lamɛn waati min diya i bɛ wuli waati min diya i bɛ sigi n'a y'i diya i bɛ bɔ ka t'i ka ci la yɛrɛ parce que e ma wele o e nana lamɛnli de la nka o ye maa min meleke jɔlɔkɔ la jɔlɔkɔ b'a bolo n'a sen na k'a bɔ mobili kɔnɔ ka n'a lajɔ hali ni fugulan b'a kunna n'a fɔra alaba juge b'a fɔ fɔlɔ ko fugulan nin bɔ i kunna fɔlɔ fugulan bɔ i kunna verre min b'i ɲɛ la o bɔ i ɲɛ la fo n'a sɔrɔ ɲɛdimi b'i la dɛ n'o tɛ ka verre dɔ masiri la i tɛ jɔ n'o ye bari la dɛ i b'o verre bɔ ka fugulan bɔ ka tila k'i kun majigi k'i kun sulu kɔnɔ monsieur le juge ɲɛkɔrɔ yɔrɔ o y'a diɲɛ ta ye o hali kunkolo t'i kɔrɔ ta a diɲɛ ta o ye ni jugement fɔlɔ tɛmɛra gardiw bɛ n'i lawuli tuguni k'i sɛnsɛn ka t'i bila mobili kɔnɔ ka taa kaso la f'i ka dati kura wɛrɛ e ka fɛn bɛɛ mɔgɔ o ye diɲɛ ta ye yan kiyama ta bɛ cogo di i bɛ wuli ni dɔgɔyama min ye mɛlɛkɛw de kɛn bɛ k'i tufa ka taa ni ye e fan bɛɛ koyokoyolen don dɔgɔyama kelen don k'i fan bɛɛ lajɛlen minɛ k'e ka taa jɔ kɛnɛ kan o lahala kelen na kɔfɛ jugement bɛ ban yɔrɔ min ala b'a fɔ a y'aw minɛ a kana aw dan dɛ a y'a minɛ a ka tila ka taa bila jahanama kɔnɔ a ka jɔlɔkɔ fɛnɛ mele k'a fanw bɛɛ la k'a fili tasuma kɔnɔ munna k'a tigilama kɛra kafiri ye ulaika humul kafaratu ninnu ye kafiriw de ye fisiri wale alfajara minnu kɛra kojugubakɛlaw ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ nin ma ala kana an kɛ kafiri ye ala kana kafiri ye an si la ka ɲini masaba ala fɛ fɔ mun fɔra n'o ye ɲɛda nɔrɔlen ye ala ka ne n'aw ɲɛda ko ye maa minnu ta kɛra ɲɛda ye mun bɛna debe ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛda kisi ka bɔ o ma na sura kɔni bɛ ba nin yɔrɔ la yan sa ka bɛn aya 42 ma insha Allah